Aw bismillah don fini ɲuman sagura kɛnɛ kan In Fashion fi. Aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modeliw ka d'aw ye, ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la In Fashion Couture. N'aw mago bɛ tisi kalalenw na walima n'a bɛ fɛ ka tisiw kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fe yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu bɛ nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la, Immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la, Palais des Sports ani Place de la Canne ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. In Fashion k'aw ye togo ɲɛ. In Fashion ni aw mago bɛ qualité la. In Fashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Joliba jabarani filɛbaw an ka foli ni tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma bi ntɛnɛndon in na min bɛ bɛn mɛ kalo ale tile 27 sɔrɔ san 2024 an balimaw min y'aw ka ni jɛmukan ye laadala jɛmukan don a bɛ sigi don o don ka daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye fo ka se a kanɲɛ 10 ma an bɛ nin kɛnɛ in kan limana walasa ka se ka kunnafoni sɛbɛn minnu bɛ fasiri an balima kunnafonidilaw ka don o don wuli ka jɔ ko kɔnɔkumaw lakali aw ye ni an sigilen de kɛnɛ kan kuma na an tɛna nin ko in bila dagirinɛ la sabu dɔgɔkun daminɛ don ɲɔ ka ca bugu la kosɛbɛ an bɛ dugawu de kɛ dɔgɔkun hɛrɛ a n'a karama ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma arajo joliba lamɛnbagaw Bamako yan Segu ani Sikaso an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn an ka bɔlɔlɔw fana sanfɛla la limana an b'aw fo yen nɔ k'a fɔ aw danse kunnafoni sɛbɛnw olu lakali kɛnɛ kan gafe minnu bɛ an bolo kɔrɔ yan les échos welewele ale bi yan nouvelle horizon bi yan le challenger fana bi yan le républicain ale b'an bolo kɔrɔ yan ka taa se le soir de Bamako ni fasirili sɛbɛn damadɔ ninnu an bɛna u lakale walasa aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ limana an b'a daminɛ les échos welewele la ale kumana a ko ko fitiriwaleya ko ale bɛna fɔ jogo dɔ de ye maa min n'ale ka jogo de don min ni a bɛ se ka mɔgɔ min yɛrɛ ka ni dɛsɛra ko ɲumankɛ la ayiwa fitiriwaleya bɛ sanga o de ma ni kuma in bɛ fɔ mun na ko min ye M5 RFP ye na kɛ ale ye hakilila dɔw bɔ ka bin kosa in na n'i y'a lajɛ fasiri ale yɛrɛ y'i da don ko kɔrɔ caman na k'a daminɛ san 2012 mars kalo la yɔrɔ Mali fanga dafirila kabi o doni kama ko gɛlɛya min ye jamana sɔrɔ fo ka n'a bila bila Mali yɛrɛ b'o gɛlɛya ninnu de kɔnɔna la ko kɔfɛ min ye san 2013 ye ala ma hinɛna Ibrahim Bokar Keita ale nana jamana ɲɛmaya sɔrɔ jamana maaw kun ye danaya min da o fanga in fana ka nana ye k'a fɔ ko fɛn caman bɛ yuruku ni maaw bɛ kojugu kɛ jamana kɔnɔ u tɛ ɲangi sariya bonyabaliyaw a n'a ɲɔgɔnna caman n'i y'a lajɛ jama de fana nana wuli Ibrahim Bokar Keita ka fanga nɔfɛ utukalo tile 18 jama min wulila ni sɔrɔdasiw ka fara ɲɔgɔn jɛkulu min n'u k'a ma ko CNRSP o de nana fanga minɛ o ko k'ale nana jama ka baara dafa limana n'i y'a lajɛ o farajɛla fanga kelen min fana bɛ yen n'o sigira o nana yɛlɛma min ye mɛ kalo tile 24 san 2021 o kɔ ka sɔrɔ ka min ye M5 RFP comité stratégique ɲɛma Dr Choguel Kokala Mayiga ale sugandira juin kalo tile 7 san 2021 colonel Assimi Goïta fɛ k'ale kɛ premier ministre ye limanaw nin bɛɛ ye hakililajigi de ye ko minnu kɛra ka tɛmɛ n'i ye jateminɛ kɛ ko nana tɛmɛ nin cogoya la limanaw fo ka n'a bila an bɛ don minɛ ko bi premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga ale bɛ gouvernement ɲɛmaya la limanaw kabale kɔnɔna na gouvernement ɲɛmaya in na ale ni maliden dɔw ka hakilila ma kɛ kelen ye ani hali gouvernement maa dɔw yɛrɛ fo ka taa se min ye politiki tɔnw ma an'olu ka hakilila ma kɛ kelen ye sabu dɔw y'a jira k'a fɔ ko a na furadama min ye premier ministeriya la ni kumaw tɛ ka kuma bɛɛ CEDEAO y'a kɛ tan an na walima jamana wɛrɛw y'a kɛ tan an na walima ka maa minnu ye démocratie baara kɛ ka kumaw fɔ olu ma ko n'o kumaw tɛ ko maa tɛ se k'i bolomada baara yɛrɛ ka baara min bɛ yen fasiri ka kuma don dɛ ko Choguel Kokala Mayiga sera ka baara min kɛ k'i to premier ministeriya la a ko o waati kelen limanaw min ye a ma mɛn yɛrɛ kunungo yɛrɛ ko comité stratégique min bɛ yen bi ni o bɛ Choguel tɔgɔ la M5 RFP kɔnɔ olu de bɔra ka hakililajigi dɔw kɛ
k'a fɔ ko ni ye gouvernement min n'o bɛ yen bi ko coup d'état filanan min kɛra mai kalo tile 24 san 2021 la ni a jarala k'a fɔ o M5 RFP kelen y'a jira k'a fɔ k'olu ni sɔrɔdasiw tɛ jɛla o coup d'état in na ko n'i y'a lajɛ fana o ni sɔrɔdasiw ka bolo di ɲɔgɔn ma yɔrɔ o M5 min n'ale bɛ Choguel nɔfɛ n'olu de bɛ Choguel ka hakilila lafasa o y'a jira k'a fɔ ko baara caman bolodara ni jateminɛ kɛ jamana in kɔnɔna la M5 mɔgɔw ko k'olu sen tɛ o la wa ko hali ni o jaabi bɛ bɔ o ko la olu da tɛ o la jamana o dɔ ye mun ye min ye gɛlɛya min bɛ kuranko la bi o dɔ ye mun ye min ye kalata min kɛra ka ɲɛsin référendum ma ni campagne minnu kɛra ka ɲɛfɔliw kɛ k'a fɔ ayiwa a ye wuli a ka taa kala ta jamana sariya sunba bɛna yɛlɛma u ka jate yɛrɛ la k'o ye campagne ye k'o ye maloyala ko ba de ye juin kalo tile 8 san 2023 o y'a jira k'a fɔ fana kalata minnu bɔra dɔgɔkɔrɔ o n'a ɲɔgɔnna caman nin kɛra M5 mɔgɔw ka hakilila ye hali ko fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min n'o ye Sahel jamanaw ye Alliance des États du Sahel k'olu jamanaw fana farala ɲɔgɔn kan M5 mɔgɔw ko olu tɛ o ko kalama olu sen tɛ o baara ninnu na n'i y'a lajɛ an bɛ don min na ko bi M5 ka nin bɔli ka ɲɛfɔli kɛ min bɛ Choguel ko kalama i ka tɔgɔ la a ye mɔgɔw dabali ban kosɛbɛ hali sisan min ye Kami b'a ɲɛmaa tɔ de filɛ maa min b'u ɲɛma n'o ye Choguel ko kalama Mayiga ye ale ni politiki tɔnw ma bɛn a la ani politiki tɔnw ma ɲɔgɔn faamuya ka b'a bɛ premier ministre in na fo kana bila an bɛ don min na ko bi yɔrɔ o Choguel kelen yɛrɛ dalakan kun kɛra mun ye ko gouvernement ka baara fɛn fɛn bɛ yen n'a bɛ kɛ yɔrɔ Mali kurako kuma de b'a la nka kuma dɔw la i bɛ Choguel yɛrɛ kumakan mɛn k'a fɔ ko baara minnu kɛra k'o ma sara ale la baara caman bɛ yen ko o bɛ ka kɛ wa ale da tɛ a baaraw la maa min bɛ yen n'e ko e bɛ premier ministre la baara min kɛra k'o ma sara e la jamana dun e bɛ a premier ministre de la e kan ka jamana de ka hakɛw lafasa nka ko fasiri ka kuma don dɛ ko e ta kɛn bɛ yɛrɛ ko ye ko wa farafarali o de ɲɔgɔn bɛ e ka baaraw kɔnɔna la ko maa min yɛrɛ ma hali jamanakuntigi kɔrɔ i n'a fɔ Amadu Tumani Ture Ibrahim Boubacar Keita olu to yen yalima ko bɛna a yɛrɛ bɛ fanga min na bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la finitigi minnu bɛ yen n'o ye colonel ye n'a ta sera olu ma yalima ko o bɛ maa dabali ban wa colonel Asimi Goita ale min bɛ faranjala fanga ɲɛmaaya la bi ko n'i y'a lajɛ ale yɛrɛ tun ye kuma dɔ fɔ kɔsani na a ko maa o maa bɛ yen i bɛ jɔyɔrɔ o jɔyɔrɔ la i mana kɛ alimami ye i ka to misiri kɔnɔ i k'i ka alimamiya baara kɛ i mana kɛ jagokɛla ye i k'i ka jago baara kɛ sugu kɔnɔ i mana kɛ min ye politiki maa ye i k'i ka politiki baara kɛ nin kuma min fɔra nin ye yalima a kuma in mɛnna ka ɲɛ wa minnu bɛ yen ni olu bɛ fanga baara la u bɛ ka fanga baara kɛ ka ɲɛ wa minnu bɛ yen ni olu bɛ politiki baara la u bɛ ka baara kɛ ka ɲɛ wa nin de ye ɲininkali ye bi don nataw la jaabi min bɛ se ka di an ma fasiri kɛba n'o ye Amidu Konate a yɛrɛ ye dugawu kɛ ko Ala ka jamana kisi o waati kelen min ye o M5 kelen in na yɔrɔ M5 tilalen bɛ bi maa minnu bɛ yen n'olu bɛ Imam Umaru Jara nɔfɛ olu ye kangarida kɛ Choguel ka mɔgɔw ye ko maa si kana kuma olu tɔgɔ la bi ko in kɔni bɛ ka taa cogo min na bi ko y'a jira k'a fɔ ko a bɛ ka gɛlɛya wa a bɛ ka ɲagami don o don ka taa fɛ gouvernement ɲɛmaa yɛrɛ n'o ye docteur Choguel ko kala Mayiga ye ale yɛrɛ ni M5 mɔgɔ minnu bɛ Imam Umaru Jara nɔfɛ don o don farafarali dɔ de bɛ fara a kan ka taa fɛ a jarala k'a fɔ ko Imam Umaru Jara mai kalo tile 25 ale ka mɔgɔ minnu bɛ yen n'o ye comité stratégique min bɛ Imam Umaru Jara nɔfɛ k'u ye kangari da premier ministre Choguel ko kala Mayiga ka mɔgɔw ye k'a f'u ɲɛna ko ayiwa n'u bɛ kuma u kana kuma ni olu tɔgɔ ye dɛ olu ka M5 b'a damana n'u bɛ kuma u ka kuma n'u yɛrɛ tɔgɔ ye u kana fɔ ko M5 Imam Umaru Jara walima ka kuma n'u tɔgɔ ye k'u bɛ taa jamana ko kuma fɔ u n'olu tɛ hakilila kelen na olu ka hakilila ye jamana jɔ ye nka ninnu ta ye ko farafarali de b'a kɔnɔ yɔrɔ a ko sera dangan dɔ la bi a ye maaw dabali ban kosɛbɛ Seydou Fane ale de ka fasiri don an y'a bɔ ECHO kɔnɔ bi yan'an ka bɔ ECHO kelen in kɔnɔna la a jarala k'a fɔ ko min ye Boni Boni filɛ nin ye Douentza mara la ko bi sɔgɔmada in na yɛrɛ sifinnakaw ko k'u bɛ bɔ ko ka nisɔngoya taama kɛ n'i ye jateminɛ kɛ lɛtiri dɔ de kɛra mai kalo tile 24 tɛmɛnen san 2024 ka ɲɛsin
commune min filɛ nin ye Douentza n'o ye Useni Bokum ale de maire yɛrɛ ye jamana o lettre cira ma ka bɔ bonikaw yɔrɔ k'a fɔ a ɲɛna k'u bɛ fɛ ka taama kɛ taama in a bɛ kɛ commune rurale yɛrɛmarakafo min filɛ n'u k'a ma ko commune rurale Hayire jamana o taama in bɛ kɛ yen de dɔwɛrɛ tɛ o jamana ko Banmanjo de kɛlen bɛ ka daga sigi bon nin da la n'i y'a jateminɛ a mɛnna civiliw n'o ye dugudenw ye maa si sen tɛ ka bɔ k'a fɔ i bɛ taa i ma mago ɲɛ ci la ko taama in bi ntɛnɛn mɛkalo tile 27 taama in bɛ kɛ nɛgɛ kanɲɛ 9 n'a tɛ senna yɛrɛ nin waati ninnu na ko bonikaw y'a jira k'a fɔ taama in kun tɛ dɔwɛrɛ ye olu ka balo u ka furaw a si sen tɛ ka don ka bɔ Douentza ka na u ka dugu kɔnɔ n'o ye Boni ye yɔrɔ o bɛ ko min na bi dugudenw ko k'olu tɛna nin ko in sigi ka lajɛ k'a fɔ de u ka mago ɲɛ fɛnw balow ni furaw o bilalen bɛ Douentza o sen tɛ ka don Boni dugu kɔnɔna la ka sababu kɛ banbanciw ye jatigɛ wale tigilamaw o kɔni ko k'u bɛ nisɔngoya taama de kɛ bi ka jira k'a fɔ gɛlɛya min b'u kan faamaw ka se k'a dɔn kunnafoni filɛ nin ye an ye nin bɔ Eco welewele kɔnɔ bi limanaw aw bonya b'a la. N'an bɔra yen nɔ fasiridi sɛbɛn min bɛ yen n'an k'a ma ko Nouvelle Horizon limanaw a bɛ n'a fɔ Mali kuranko fura dɔ bɛ ka sɔrɔ a la sabu ko min ye n k'a fɔ jamanakuntigi colonel Asimi Goïta ale taara birikiden fɔlɔ da o kɛra Sanangɔrɔba mara la n'i ye jateminɛ kɛ yɛrɛmarakafo min n'u k'a ma ko Ɲɛngere Koro ale de filɛ nin Sanangɔrɔba mara la limanaw a jala k'a fɔ jamanakuntigi colonel Asimi Goïta juma tɛmɛnen mai kalo tile 24 san 2024 ko u taara yɔrɔ belebeleba dɔ min n'a bɛna dilan ka kɛ tile bɛ bamayɛlɛma ka kɛ courant ye yɔrɔ min na n'o ye centrale solaire ye a fanga jamanaw k'o bɛ taa mégawati 200 ɲɔgɔnna de la fasiri ka ɲɛfɔli la n'i y'a lajɛ baara ninnu kalifara société min ma u k'a ma ko Nova Wind ale yɛrɛ ye baarakɛyɔrɔ dɔ fana ka bolofara ye n'o ye Rosatom nin bɛɛ lajɛlen Rusiw ka baarakɛ cakɛdaw de ye n'i ye jateminɛ kɛ jamanaw a bonya hectare 314 o de dira ko ka baara in kɛ o kan wa ko kalo 12 o de tan bɛ a ko la nafolo min bɛ don a la min ye miliyari 100 ani miliyari 20 ɲɔgɔnna o de bɛna don ni courant masina in na jamanaw n'i y'a lajɛ yɔrɔ Mali la yan nɔ fɛn min gɛlɛya bɛ jamana kan bi a dɔ ye courant ko ye ko min bɛ cakɛda in kofɔ n'o ye Nova Wind ya ɲɛmaa George Gregory Nazarov ale de ye ɲɛmɔgɔ in ye a ko n'i ye jateminɛ kɛ san 20 o bɛna kɛ ka min ye ka basigi don Mali kuranko la san 10 o bɛ ni san 10 tɛmɛna san 10 wɛrɛ tɔ in baara in a bɛɛ bɛ kalifa minisiriso min bɛ kuranko kunna walasa ale ka se k'i janto a la o b'a jira k'a fɔ san 10 fɔlɔ olu de b'a baara kɛ olu de b'i janto a la ka se ka baaraw ɲɛ jira an ka jamana na n'i ye jateminɛ kɛ limanaw yɔrɔ nin baara in a kɛra bolonɔbila sɛbɛn dɔ de kɔfɛ Mali ka minisiri dɔw bɛ yen olu taara octobre kalo tile 14 san 2023 Moscou min ye Rosatom ye ani Mali gouvernement u y'u bolonɔ bila sɛbɛn na k'a fɔ ko min ye ka courant n k'a fɔ tile bayɛlɛma k'a kɛ courant ye ko ka o sigi Mali la yan nɔ jamanaw o baara in de dabɔlen filɛ nin ye ko a panneau plaque fɔlɔ yɛrɛ dara jamanakuntigi fɛ o kɛra juma tɛmɛnen in na n'i ye jateminɛ kɛ Mamadou Zan Traoré ale ye Sanangɔrɔba maire ye ale ko Mali tɛ jamana ye ko kɔgɔji bɛ jamana min na ko nka tile kɔni kɛmɛ k'an labɔ yan nɔ kosɛbɛ ni tile bɛ yan ko a ka kan ka tile in an ka tɔnɔ bɔ o kɛra ale ka kuma ye min ye Bintu Kamara ye minisiri min bɛ kuranko kunna ale y'a jira k'a fɔ ko nin baara min kɛlen filɛ nin ye ko dɔwɛrɛ tɛ kuranko gɛlɛya min bɛ yan ni kuma bɛɛ ko yɛrɛ sera hakɛ dɔ la bi jamanadenw ka nisɔngoya b'a kɔnɔna la ji ni kuranko minisiri madame Bintu Kamara ale ko nin ye fɛɛrɛba de bɔtɔ ye o la sabu yɔrɔ in bɛna kɛ sababu ye ka courant dilan ka courant lasago ani ka tila min ye énergie du Mali baarakɛyɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛna n'i y'a sigi 100 sara o 100 sara 10 ɲɔgɔnna kɔni a bɛna dɔ bɔ o la kuranko gɛlɛya la Mali kɔnɔna la yan nɔ jamanaw n'i ye jateminɛ kɛ ko jamanakuntigi fana colonel Asimi Goïta fana kumana nin ko la a ko a nisɔndiyalen de bɛ nin birikiden fɔlɔ da
ko a b'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya min bɛ jamanadenw kan n'o ye kuranko gɛlɛya ye ko nin y'a sira dɔ de daminɛnen ye sira min bɛna kɛ sababu ye ka kuranko gɛlɛya in an ka k'an yɛrɛ ta ye kuran kana fɔ ko an bɛ taa san maa wɛrɛ fɛ a ka dilan an yɛrɛ fɛ yan a ka di jamanadenw ma jamanakuntigi ka kuma kɛra o ye a ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye wa nin tɛna k'a siɲɛ laban ye sabu baara wɛrɛw bolodalen bɛ min ye safo o ye yen fana ko min ye kuran bɛna taa dilan ye n'o ye panneau solaire ye walasa halisa jamana mago bɛ kuran min na a ka se ka jamanadenw labɔ limanaw ale fasidi sɛbɛn kelen nouvelle horizon ka kuma la nin fana ye bamanca wale dɔ ye min taara ka ɲɛsin bankas kɛrɛnkɛrɛnyala jalasago ale yɛrɛmara k'a fɔ kɔnɔna la ko nin ye maa dɔw minnu wulila ka bɔ sigiyɔrɔ yɛrɛ la jamanaw déplacéw de ko don k'u tun bɛ ka foro sɛnɛ de kɛ waati min na u bɛ ka foro wuli ko maa 19 in maa 3 joginna la ko o de ye maa hakɛ minnu hakɛ fɔra jalasago kunnafoni minnu sɔrɔla k'a fɔ banbanca wale jatigɛ wale tigilamaw de taara bin u kan jalasago yɔrɔ min ni ani bankasi dugu kɔnɔna yɛrɛ bɛ taa kilomɛtiri 2 ɲɔgɔnna de la jamana waleya in kɛra sibiri tɛmɛnen mɛ kalo tile 25 nin b'a jira k'a fɔ limanaw halisa bamanciw jatigɛ wale tigilamaw kɔni b'u sɔn buna hadamadenw ni bɔnɛni na jalasago yɔrɔ nin t'a siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ bamanca wale ka ɲɛsin nin dugu in ma terrorisiw jatigɛ wale tigilamaw kunnafoni minnu sɔrɔla a jala k'a fɔ ko u taara ninnu sɔrɔ u ka forow de kɔnɔna la u ni dugu kɔnɔna cɛ kilomɛtiri 2 ɲɔgɔnna ko u kɔni taara k'u ta kɛ marifaci ye ni maa kofɔlen ninnu na yɔrɔ samiyɛ an bɛ ka don o la dɔɔni dɔɔni min ye ni maa kofɔlen minnu yɔrɔ olu yɛrɛ bolila jatigɛ wale de ɲɛ u bolila jatigɛ wale min ye dɛ o de kelen filɛ nin ka u sɔrɔ jalasago maa 19 in olu wulila ka bɔ yɔrɔ dɔ la k'a fɔ u bɛna u kun dogo u taara foro min dir'u ma k'u bɛ t'o ci kɛ samiyɛ daminɛ in na bamanciw de taara bin u kan jamanaw k'u bɛɛ lajɛlen bɔnɛ u ni na maa 3 kɔni joginna na nka maa 19 b'a la olu bɔnɛna u ni na i n'a fɔ kunnafoni b'a ɲɛfɔ cogo min na o ko kelen senfɛ min ye an ka finitigiw ye olu wulila ka se ka sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ a ko la jamanaw ko min bɛ maa minnu bɛ yen n'olu fatura nin cogoya la jamanaw maa 5 b'a la o bɛ bɔ dugu min bɛ yen n'u kama ko mogi maa 11 olu bɛ bɔ kurukanda maa 1 o bɛ bɔ soma maa 1 o bɛ bɔ nampana maa 1 o bɛ bɔ sege kanda ko maa minnu joginna a ko la maa 3 olu bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ maa 2 olu bɛ bɔ kurukanda maa 1 o bɛ bɔ muge k'a jira k'a fɔ ko maa kofɔlen minnu filɛ nin ye fɛn fɛn fatura a ko la a bɛɛ lajɛlen ye cɛw de ye i n'a fɔ mahamani ture min ye fasiri kɛ ale y'a ɲɛfɔ cogo min na les nouvelle horizon kɔnɔ bi jamanaw aw bonya b'a la. n'an bɔra yen fasirili sɛbɛn min bɛ yen n'an ko a ma ko le challenger limanaw ale ye ɲininkali min kɛ a ko yalima mali kɔnɔ yan ayiwa sariya minnu bɛ dilan sariya ninnu jɔnni de bɛ a bonya de ka sababu kɛ mun ye dɔw bɛ sariya yɛrɛ de ye k'u se tereke a kan ko nin waleya bɛ ka kɛ yɔrɔ min na o ye direction régionale min filɛ nin ye kulukoro n'a ɲɛsinnen bɛ taama ma direction régionale des transports de ko don a yala k'a fɔ ko yen sariya dilanna nka dɔw bɛ yen olu bɛ sariya sanfɛ ye dɛ challenger ka kuma la direction régionale des transports min filɛ kulukoro a yira k'a fɔ yen kɔni baara fɛn bɛɛ bɛ yen fo baara ɲuman sabu a jala k'a fɔ maa dɔw bɛ yen olu kɔni ta ye u yɛrɛ sagokɛ dan de olu ka cogoya yen nɔ nin yɔrɔ kofɔlen in na ko baarakɛla maa 2 bɛ yen olu de kɔni ta kɛn bɛ limanaw min ka d'u ye u b'o kɛ ko baarakɛla dɔw bɛ yen n'u b'olu kɛ bolokɔfɛfɛnw ye ko nin bɛɛ bɛ ka kɛ nka min ye kulukoro direction régionale des transports ko in bɛɛ bɛ ka kɛ ale ɲɛna ale kɔni tɛ ka i tɛgɛdenkɔni wuli walima kala don i ɲɛna ka bɛn ni a ye n'o dun fɔra limanaw baara o baara bɛ yen tigi b'a la walima ɲɛmaa b'a la o de la bi minisiri min bɛ taamako kunna danbele madina sisoko ale welelen bɛ nin ko in na a ka se ka kuma nin baarakɛla ninnu fɛ maa minnu kofɛn b'a ko la o ye jesse ousmane traoré chef section expertise immatriculation opération secondaire accident rapport mécanique ani zangura mariko chef section immatriculation mutation renouvellement et duplicata limanaw ni maa 2 a yala k'a fɔ ko traoré tɔgɔ in ale kɔni
a baarakɛ ɲɔgɔn ani mariko tɔgɔ in ale b'i bila o de nɔ na ka o ka baara kɛ limana ko kuma bɛɛ i b'a sɔrɔ nin waleya in a kuma bɛ fɔ nka ko directrice min bɛ direction régionale des transports min filɛ nin ye Kulukoro ale tɛ kala don i ɲin na ka bɛn ni a ye a don jirala k'a fɔ Mali kɔnɔ yan foyi tɛ yen ni sariya t'a la n'i y'a lajɛ sariya minnu bɛ yen n'o bɛ an ka taamakow kofɔ a jirala k'a fɔ ko Zankura Mariko ale bɛ baara dɔw kɛ min ye JC Traoré ale nɔ na k'o dun ye sariya sɔsɔ de a don jirala k'a fɔ limanaw ni an ka cakɛdaw lajɛ minnu bɛ marabolow kɔnɔna la kabini mars kalo tile 31 limanaw bolonɔbila kɛra sɛbɛn dɔ la sɛbɛn min bɛ yen n'a bɛ baarakɛla fɛn fɛn bɛ yen i bilala baara min na i k'o de kɛ nka kana ti ɲagami maa wɛrɛ ka baara la min ye jamanakuntigi ye ale bolonɔ b'o sɛbɛn in na premier ministre bolonɔ b'o sɛbɛn in na ministère des transports ale fana bolonɔ b'o sɛbɛn in na ministre de l'administration territoriale ale bolonɔ b'o sɛbɛn in na ministère de l'économie et des finances ale bolonɔ b'o sɛbɛn in na ka taa se hali baarakɛlaw ka ministre ma a fana bolonɔ b'o sɛbɛn in na munna o sariya in o sɛbɛn ninnu tɛ bonya a dun jirala k'a fɔ Mali tɔgɔ min b'a la bi o ye Malikurako kuma de ye n'a jirala k'a fɔ ko bi directeur général min n'ale bɛ transport kunna n'o ye Mamadu So ye ale yɛrɛ tɛgɛdenkɔni ɲɛsin b'ale ma bi syndicat kɔrɔ don limanaw an bɛ don min na ko bi ko maa dɔ yɛrɛ bɛ yen ale ye kumana nin ko in na ale ma sɔn k'a tɔgɔ fɔ ale y'a jira k'a fɔ ko ni maa tɔgɔ bɛ fɔ ko in na ko o bɛ ka janfa kɛ a ko la k'o ye Mamadu So ye ale min ye directeur général de transport ye ko bibi in na Kulukoro direction régionale de transport ko cɛ min yɛrɛ bɛ yen n'ale tɔgɔ bɛ ka fɔ n'o ye JC Ousmane Traoré k'a tun bɛ Segu de a bɔra yen ka taa Kulukoro nka ale taalen Kulukoro ale kɔni bɛ ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ɲagami a kan ka maa min ka baara kɛ a b'o ta kɛ a man ka min ta kɛ a b'o ta kɛ ale kɔni bɛ k'i ta kɛ ka baara bɛɛ bɔ ka don ɲɔgɔn na sariya de bɛ ko bɛɛ lajɛlen fana na n'i bilala baara min na i k'i ta kɛ maa wɛrɛ fana baara min dir'o ma fana k'a ta kɛ nka ale kɔni ta kɛ bɛ limanaw kun jumɛn na a bɛ nin kɛ n'a dun bɛ nin kɛ i b'a sɔrɔ maa wɛrɛw de b'a kɔfɛ min bɛ k'a dɛmɛ nin ko in na o de y'a to a fana ja gɛlɛya bɛ bi o de la minisiri min n'o bɛ taamako kunna madame Danbele Madina Sisoko limanaw k'a welelen bɛ dɛ a ka taa direction régionale des transports min filɛ Kulukoro baara tigɛ k'a kɛ cogoya la yen nɔ limanaw n'an bɔra yen logements sociaux yɔrɔ ale dabɔlen bɛ de ko jamanadenw ka so sɔrɔ ka don a kɔnɔ nka ko logements sociaux bɛ ɲini ka na kɛ a dabɔn bɛ min kama k'a bɔ o minɛn kɔnɔ kangari dalen bɛ min ye office malien de l'habitat ale fɛ k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen n'u ye so sɔrɔ n'o ye logements sociaux ye yɔrɔ bɛnkan de b'u ni jamana cɛw k'a fɔ ayiwa jamana bɛ so di aw ma nka so bɛ di aw ma a ka se ka so in a k'a sara n'a y'a sara nafolo min bɛ di o fana bɛ kɛ ka so wɛrɛw jɔ o bɛ di maa wɛrɛw ma nka ko dɔw bɛ yen olu de bɛ don so ninnu kɔnɔ jamanaw kab'u donna so ninnu kɔnɔ fo ka n'a bila an bɛ don min na ko bi dɔrɔmɛ kelen u m'a sara min ye nin logements sociaux ninnu na a dun jirala k'a fɔ n'i bɛ don so kɔnɔ a fɔ min ma ko contrat o de bɛ bolonɔ bɛ bila i ni jamana cɛ kalo o kalo dɔɔni i b'o di jamana ma walasa min fana b'a ɲini o ka se k'a sɔrɔ a dun jirala k'a fɔ bi maa minnu b'u kan bɔ logements sociaux nɔfɛ n'o t'a sɔrɔ o de fana ka ca nka min b'a sɔrɔ o fana ta bɛ taa kɛ yɛrɛsagokɛ ye o bɛ don so kɔnɔ i kan ka min di jamana ma o tɛ sɔn k'o di kangari dun dara a ka ca office malien de l'habitat fɛ k'a fɔ ko maa minnu n'u donna so ninnu kɔnɔ i b'a sɔrɔ caman bɛ yen u tɛ sɔn ka juru sara wa ko caman de bɛ yen juru min b'u la bi o de ka ca programme min dabɔra ko ka logements sociaux di maaw ma jamanadenw ma minnu ka sɔrɔ ka dɔgɔ n'a fɔra e bɛ don so kɔnɔ e tɛ so in sara jamana dun y'a d'i ma de ko n'i y'a sara maa wɛrɛ ka se ka bɔ e ninnu ma ni jamana tun y'a kɛ ten yɔrɔ maaw tun tɛna sɔrɔ o Challenger ka fasiri kɔnɔna la bi a yɛlɛlen bɛ k'a fɔ ko kangari min dara a bɛ n'a fɔ maaw tɛ k'a mɛn ko nka jamanaw ko in bɛna taa dankan min na sisan o ye minnu bɛ so ninnu kɔnɔ n'u ma sɔn k'a sara ni kalo caman juru b'u la k'u bɛna gɛn ka bɔ so ninnu kɔnɔ ka sababu kɛ kangari min dara kangari ma mɛn wa juru min b'u la juru yɛrɛ sarali ko t'u kɔnɔ o de bɛ senna bi minnu bɛ yen n'u bɛ nin lahalaya la u ka se ka a kibaruya sɔrɔ kunnafoni filɛ nin ye an ye nin bɔ le Challenger kɔnɔna la aw bonya b'a la. Limanaw n'an bɔra yen nɔ fasɛrɛdi sɛbɛn min bɛ yen n'an ko a ma ko le républicain ale kumana
jamana o républicain y'a jira k'a fɔ politiki tɔn fila bɛ yen olu ka kuma bɛ républicain kɔnɔna la fɔlɔ o ye sinidi faso yiriwatɔn awa ninnu bɛɛ lajɛlen tɔnkɔrɔbaw ye ani adema PASJ jamana o sinidi faso yiriwatɔn san 33 o tɛ tile 33 ye dɛ sinidi faso yiriwatɔn ale y'o sɔrɔ awa ko Mali ani Farafina awa o ka se ka kɛ jamanaw ye jamana minnu awa ka jɛ i b'a fɔ ko nɔnɔ walima ɲaamɛ nɔnɔ n'i y'a lajɛ ni kuma bɛ fɔ don min o ye Farafina bɛɛ lajɛlen ka don n'o ye mai kalo tile 25 ye yɔrɔ o donni fana ye Farafina tɔgɔla don ye o don de fana kama san 1991 min ye mai kalo tile 25 ye congrès national d'initiative démocratique faso yiriwatɔn n'o ye sinidi ye bakurunba la jamana ale bangina sinidi faso yiriwatɔn a bangina o donni kama nka ko yan'o don cɛ octobre kalo tile 18 san 1990 RDA ka san 42nan sɔrɔ don yɛrɛ ko sinidi ko kuma fɔra o don a fɔra ma ko sinidi association limanaw dɔw nana da ɲɔgɔn kan mai kalo tile 25 in ma sugandi ten ko tɛ o de la sinidi faso yiriwatɔn a ko hali sisan olu bɛ o taabolo in kan n'o ye Farafina ka kelenya ye panafricanisme ani bibi na Farafina mago bɛ fara ɲɔgɔn kan min na sinidi faso yiriwatɔ ko san 33 u jɔra o kɛlɛ de la o san 33 min sɔrɔla bi a ko kumakan fila b'u bolo ka fɔ kumakan fila min ni u ka san 33 sɔrɔ in bɛ bɛn ni min ye o ye k'a fɔ politiki tɔnw ka baara ɲɔngirilen don Mali kɔnɔ bi sinidi faso yiriwatɔ ko olu ye ko in faamu cogo min na a kana kɛ i b'a fɔ den n'a koliji i k'o bɛɛ ta k'o yari duguma ko in ka faamuya hakili la ko bɛ yen i b'a sɔrɔ sariya de b'a la n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'i bɛ parti politique tɔnw ka baara a sunzoro a bɛ kɛ ni sariyaw de ye a tɛ kɛ ka sariya sɔsɔ filanan ye mun ye bi ko tulo b'a la k'a fɔ ko politique tɔnw ko a hakɛ ka dɔgɔya tiɲɛ don politique tɔnw hakɛ bɛ dɔgɔya nka ko o fana maaw kana kuma ta ten ka ɲinɛ conférence nationale min kɛra san 1991 conférence nationale de fana ko politique tɔnw ka caya Mali kɔnɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ tiɲɛ don olu jɛmɛ n'a ye politique tɔnw ka ca nka u ka taa n'a ye sira minnu fɛ o ye k'a fɔ ni kalata kɛra minnu taara kalata la u ka jamana fan bɛɛ yaala politique tɔn minnu bɛ yen n'u sigilen tɛ jamana fan bɛɛ fɛ baara bɛ se ka taa o sira kan nka k'a kɛ yɛrɛ fiɲɛtɔ bere ye k'a munumunu a mana bɛn ni min ye k'o gosi k'o da sinidi faso yiriwatɔn ko olu tɛ taa ni o sira ye Adema fana ale fana ye san 33 sɔrɔ yɔrɔ tɔn in fila bɛɛ ye filan ye Adema fana y'a jira k'a fɔ ale bɛ to kɛnɛ kelen kan ka wele bila jamana ɲɛmɔgɔw ma ko politiki mankan min bɛ Mali kɔnɔ nin waati in na u k'u jija ayiwa basi ka se ka don a la jamana mago bɛ o de la bi olu fana ka san 33 sɔrɔlen kɔfɛ jamana ko waati sera an b'a bila yan républicain an ye nin sɔrɔ a kɔnɔ kuma ni Ala sɔnna sini gafe kuraw mana bɔ an bɛ o lakale aw ye ladiriya kɔnɔ yanni o cɛ an b'a fɔ Ala ka waati wɛrɛ yira nin kun ye kunnafoni gafew ye ni Infashion ka dɛmɛ ye an sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99 Infashion k'aw ye togo ɲɛ Infashion ni aw mago bɛ qualité la